Sotelma Malitel telefoni nɛgɛjurusira cakɛdaw n'u be baara kɛ ni Move Africa Malitel ka tamasiyɛnw ye Mali jamana baarakɛɲɔgɔn ye nɛgɛjurusiraw diliw kan kabini waati janna. A bilala kɛnyɛrɛyew ka cakɛdaw ka bolo ka san 2009 waati la ne Maroc Telecom ka sarabaw ye a tigiyaw kan. Misalila Sotelma ka baarakɛ nafolokun n'o ye u ka action ye kurubala kan kɛmɛdɔya 51 be Maroc Telecom bolo. Mali jamana ale ta ye kɛmɛdɔya 20 ye. Baarakɛɲɔgɔn wɛrɛw Mali jamana kɔnɔna la ta ye kɛmɛdɔya 19 ye. Awa cakɛda yɛrɛ baarakɛlaw olu ta niyɔrɔ ye kɛmɛdɔya 10 ɲɔgɔn ye a kan. IAM kulu ye a sarabatigiw ye kabi Sotelma yɛlɛma kuma k'a kɛ kɛnyɛrɛye cakɛda ye. Saratikan min tun be u ni Mali jamana cɛla la ayiwa a yɛlɛma kuma k'a kɛ kɛnyɛrɛye cakɛda ye sera a danna. Ka da o waleyaw kan segin ka kan ka kɛ a feere saratiw kan ka u lakuraya. VOA ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ yaasa ka kunnafoniw sɔrɔ a taabolo kan ye a sɛbɛntiya k'a yira k'a fɔ ko Mali jamana bɛ kan ka nafolokun miliyari 160 ɲɔgɔnna de ɲini a saratikan kuraw la ayiwa min ka kan ka sara nin cogoya ninnu na. Miliyari 80 u kan ka sara ka bɛn octobre kalo tile 20 san 2024 ma. Miliyari 40 u kan ka sara ka bɛn décembre kalo tile 31 waati ma san 2024. A tɔ miliyari 40 u kan ka sara ka bɛn mars kalo tile 31 ma san 2025 la.